Pouvez. Nam. Bashite ne na kuye nini. Nyemi. Ne ga yin ni ngam mundu wa be ga ni ni. Ne be yin ngam mundu parce que ne ma de mo. Na e kon ma do e adi munuma. Amana munu to goto. Abi kila kana binire dala e kon bodo. Laide, o ni ga mo ga koli. Ne ga fosh tola. Eni den ka ta tike ka ta de adi yorori. Ni en na ne ga mola. Me Pouvez fene ga jatem ne sa. Me Pouvez fene sa. Ne mana kuma chamana. Ni nana rigi deli ala ni kira kama. Iga ni yi bolo la segi. Parce que ne ba don ni ko yin sigi no ko amana munu to goto. Ateta ka ne da. Sigi no ko. Comme ede be sigi no ko do. Oluma sigi no ko do. Nu tunye sigi no ko do ni. O mo tuna ne wule fanga du ko ngatla ka boni ganchi. Ni sigi no ko kunu. Ni ele kuma na beni ni ga ne bon mbolo ndo. An fle ka kuma fe foke fe mo gunte fo. Parce que nous me to ko da ne la do. Pouvez obey ça. Ne na kunte ni shi. Obey te mena kaba. Ala farala an be kan a donner na benesno a mege ko remite ni shi. Na idilla igan ko ala flara kulo ga gelen. E ba don. Yoro akulo ga gelene. Me akulo be maga yoro mnare. Ni yoro sirari. Anaka kulo gele na ga kana gele na ga kati jali yange. Na sira yefe aba don ga fuka e mo miyo. Iko ni tra da di bagoma. Na kuma ya tan fene de Pouvez. No ko ne bi deli. Igi bolo la segi al sisa. Iga sabali igi tigere dusuba. Aramadiya dante bidoran. Lay. Ot machine nga. No Pouvez siningante. Wanete siningan fima. Fokata dugugolo melege. Barsa debi dom na ne nyondo. Fo bi ne tamadiliga sima itamadiliga sinima bunyanko. Na bora ara yere kan klo gele akoina. Orla be fogo mo gore be mo sama ka sinogoma. Sunani aragunte. Arana kan kele ajugu nunte. Fo gunta to enne be sinogoma ni kola. Mais ne bi deli al 600 ere be ga sabal bagay. Hon kadne igala jega segiko. Lay. Ne e famgwe. E te fere ne nunga bea. E te fe kele ni manga imbega bania. Donc ko inflerom nake ye ha benya orodi. Atene ga bolo kan bilew. Ko imbe fanga ere de ga bolo ga. No ri ko nyana bo ga blerom na. Amanga jingina tike ke nyongo bular la sa chute sishima. Ko inda bodo drone kama. Pouvez ne teni chino fe. Ne ba don u yeminge o jota la wa ere jotigi. Nga ne mo ko be muna doron. Ne be faire convocation mine. Parce que ko ngele ali ona no ko ali abebe ere bulu. Idella ere di convocation mine ya planti retiri. Abe jan toro Pouvez. Lay. Tiyen ko ala. Iga kuka bone bolo ko jugu. Et puis sida ina iga juma force ma deliga cinema. Niga bonya te kwa. Ngani papier kele. Taika segi gata datkima. Eki ni bon kuina. Anga c'est-à-dire ne nous on respecter les bébé ni ne bolo kwa. Eki semo kuina. Taika ta papier datkima. Iga ke ba fo fush. Sinon itama deliga cinema et puis bien bonya fen. Nyere bi bonya. Mais vraiment je suis désolé. Taika ta datkima wala. Tiens la galera. Eh, ne ben ko ga to di 600. Ça va? Ça va. Kobe chogula. Ko ti chogola. Ne waro jien ngono. Mo kelen pe doron le be seganke. Li ete ko ni. Calme-toi. Ka fete radu. Wallahi alhamdulillah radu. Ça va un peu. Tu sais bien. D'accord. Avance. Merci. Oui. Bon, kakaf sa. Mais Plano rebi. Kadi bon. Iwan be Pouvez ni abaga ko kalama. Way ma kalama.
Pube kun aba makaka na ni yere. Na ko were kila ka do asengoro de. Chogodi. Che. Aba in fana ko compliqué de no. Ne dun kuma bela jeni fa ina. On tin demso ko kolongela. Cette fois-ci ni aba yere. Aba be sérieux yere de la lycée. Ni e pube tonton yere de tapu. Ale de kelno ki insiste ko pube te di aba ma. Mais est-ce que pube fa ko ba yere ka kena? Ale bisi ka imposer pube ka ko la chogodi ka te furu. Ha? Ale be mundo pube ka ko la. Ama foga te furu de. Akode ka te di aba ma. Ko parce que aba e fantani ko fente aba. Ni korom sebe furu ale dogon man watimna. Fene tuma ale dogoni quoi. Mu feme ala rebolo. Che. Aka mana ko dablare. Ga e bora ka kuma info en tanto. Ntina barake no folo. Mais mita ere nyininga. Aka jabi nyinema jani ko ina. Note a klito kokola o be boala. Ni ngome giringa iraji chogo dola o chema en quoi. Kana girine anyenyi ni folo. Ne ba nyenyi sabula pupe ya le tay katemenika o kumu gonnala ni fana be minni fe ay sey ka pupe na akira ni ona folo pour le moment basite nere da bagbe pana mais mu fe mi ala rebulu ale psiga me o est-ce que ntina tabare aywa blare te se kere lare nya nyini de pour ga ngasi ga dila kan na ta gani dusu yere n'a be ale ɲinɛ ko pubi ka ko daminɛ na biri pubi bangena ale kɔ an ye tiriki tɔrɔbɔ min k'a ko la ala dɔrɔn de b'a dɔn sisan a selen a nafa sɔrɔ waati ma ale bɛ na essayer k'a b'a imposer cogo dɔ la moi je ne peux pas accepter ça pubi ba tɛ nka ne de bɛ k'a ba yɔrɔ placer ne de bɛ k'a fa bi donc nin ko in bɛ yɔrɔ min na ne bɛ nin ko in sen f'a dan pubi ka fɛn bɛɛ lajɛlen de ye ne ye i ye n ka kuma faamu n'a magala pubi la a bɛ n'a dɔ k'a magala muso dɔ den na m'a fɔ dɔ wɛrɛ kɔnɔna n'a sɔrɔ a bɛ ka pupe bilasira ɲuman de kan là d'accord nka nkalon kɔni kan non moi je ne peux pas supporter ça wa n tɛna dɛmɛ a fɛ o ko la fana e fɛnɛ ye dusu ka bon ne bɔra min ko ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen de la mais kana ta ni dusu ye non m'a ta ni dusu ye kɛ sabula pupe ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛra ale kɔ ale nana tilegan dere na n'a kun ka di ne moi je peux opposer ne bɛ se k'a fɔ n ko ale nana cogo min na n k'o tɛ se ka ɲɛ i m'a faamu mais ne ye fɛn bɛɛ lajɛlen to hali n'i y'a ye ne mɛnna ka se so kɔnɔ parce que n tɛ mankan de fɛ i m'a faamu n'o tɛ a bɛ ka ko caman kɛ ne ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen na n'i y'a ye n tɛ ka kuma n bɛ k'a kɛ n kɔrɔmuso gasi de kama walasa pupu yɛrɛ ka vie fana kana lanɔgɔ nka cette fois-ci a bɛ ka fu siri a dan na ne ye faamu mais halisa i ka taga n'a ye dɔɔni e yɛrɛ m'a fɔ k'i bɛ ka k'i kɔrɔmuso de kama donc a kɛ o yɔrɔ in kan balimaya min b'aw cɛ kɛ e k'a k'o kama i ka taga n'a ye dɔɔni parce que ne ko i bɛ n'a ta ni dusu ye sisan ne b'e dusu dɔn cogoya min na a tɛna kɛ ɲuman ye i b'a ta ni hakili ye i bolo da i dusu ne yɛrɛ ma se ka bi mɔgɔ yɛrɛ faamu quoi walayi bilayi mun bɛ buna adamaden yɛrɛ kɛ tan tɔ nata tɛ ni nata di da yɛlɛ la nata tɛ fa wa n'i ko i b'a ɲɛɲini fanga ye fana i bɛ fɔ a kɔ bilayi wa ale ta in y'o de ye a t'a dɔn Latifa e bɛ ne dɔn sa ale yɛrɛ tɛ ne dɔn n'a b'a dɔn ne ye cɛ min ye ne jipe ye cɛ min ye bɛɛ n'ala cɛ a bɛ ka sira min taama tantɔ bilayi a tɛ taa fɛ i tɛ fa i b'a dabɔ nin bɛɛ kama dɛ ye e yɛrɛ ma se yen nɔ fɔlɔ nin ye dusu ye ne sera yen nɔ o la dun bolo da i dusu ma adun kɛra cogo di a kɛra cogo di ko min bɛ sen e t'a kalama ne tɛ foyi kalama ko fosi tɛ kɛ quartier kɔnɔ k'e tɛ bɔ min kalama i b'a kalama i tɛ fɛ k'a mɛn de cɛ fanta an mana kɛ cogo o cogo o tɛ se k'i bali foli la foli ka kɔrɔ ni adamaden yɛrɛ o f'i yɛrɛ ye
i bɛ tiɲɛ dɔn wa i bɛ kangari de ka sunkurubamuso ɲɛna a nana ni convocation de ka di anw ma ne ka sunkurubamuso tɛ ne bolo wa i ka convocation ko ne da t'a la bi n da t'a la sini kuma sugu bɛ fɔri ye i kana na taa kɛlɛ kɛ manamana kɛlɛ min i sen bɔ a la ni kuma sugu bɛ fɔ e n t'a dɔn nɛgɛ de b'i tulo kɔnɔ wa ou bien yiri de gengelen b'a kɔnɔ wɔlɔsɔ de bɛ n tulo kɔnɔ nin kan ka bɔ bɛɛ da fo e da t'a la i da la maga de i ma kuma nin convocation in tɛ wa an tɛ taa nin jaabi koyi e ni layi de bɛ taa nin convocation in jaabi sabula aw de ka ko lawuli o tɛ gɛrɛgɛrɛ a bɛn ala cɛ tori nɔngɔ n tɛ bouger n'a y'i ja ta Kigali ne ka foyi t'a la n ko e k'i ta fɔ ne ka ta fɔ n'a tora mɔgɔ min tora jeli b'o mabali ma i tɛ jɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna i tɛ denmisɛnnin wɛrɛ ye koyi wa ne tɛ n si kɛ nɛgɛli la i ma ne bila kuma la koyi i y'a faamuya i ni pupe ka ko ne delila k'a f'i ye i da bɔ kana n'a fɔ k'i bɛna ne minɛ mɔgɔ kan ma i ni pupe ka ko ne da t'a la bilen parce que kuma sugu bɛ fɔri ye e da tɛ mun na ne da foyi t'a la e da tɛ mun na ne da t'a la i da b'a la bi i da b'a la sini n'i y'a ye pupe ko sera bi ma e de bɛ t'i ganga pupe da la e tɛ bɛ tila ka nin jɛnɛba ko pupe jeli la ka sɔrɔ e yɛrɛ de jira pupe la e bɛ dɔn ko ne bɛ bɔ nin ko in bɛɛ kalama ne bɔra nin ko in bɛɛ tiɲɛ kalama ko ko bɛ sen na ne ka ko la ɲinini ye wa nin ko in tɛ wa i ta de don ne y'o de f'i ye i tɛna n sama ka taa ni ne kɔni tɛna taa foyi tɛ ne bila a tagali la wa hali n'i taara boli tɛ dɛ Kidali ne ka foyi man to adamaden ka kɛ k'e tɛ mɔgɔ kuma mɛn wa da yɛrɛ i ka kuma kana yɛlɛn t'a kan dɛ n y'a f'i ye a mɛnna ni kuma na ni ye jaabi cogo dɔ la a bɛɛ n'ala cɛ an bɛ se ɲɔgɔn n'a yɛlɛnna i taga e bɛna mun kɛ ne la ni ne ka kuma ka yɛlɛnna ni e ta sanfɛ e bɛna mun kɛ ne la ci tɛ na n ka tiɲɛ f'i ye ne tun bɛ siri ɲɛ o tun ye fɔlɔ ye dɛ tant que nin pupe ko in daminɛra sira ɲɛ e t'a ta ne ɲɛ kan wa ni convocation in tɛ a diyara i ye bi o a ma diya i ye bi o i bɛ taa nin jaabi cɛ Fanta dɛ i tɛna jama jɔ ne la yan quoi i tɛ wuli ka taga i nana n sɔrɔ n sigilen bɛ n ka fɛn la yan nɔ kana n'a fɔ k'i bɛna jama jɔ ne la yan e de jama lajɔ i yɛrɛ la ne ye kuma t'i bala sunkurubamuso in na a tun tɛ se nin bɛɛ ma o e bɛ jama lajɔ i yɛrɛ la ko ne kana na jama lajɔ i la cɛ n y'o de f'i ye an ka sigidala mɔgɔw ka tanga bɛn kan kana n'a fɔ k'i bɛna mɔgɔw ka tanga bɔ ne kan i y'a mɛn i tɛ wuli ka t'i ka ci fɛ n b'i wele wa n tɛ fɛ i ka se yan tuguni yɛrɛ ka sɔrɔ i ma ne wele dati nin kuma in na ni kuma wɛrɛ don i bɛ se k'o fɔ ne ye mais i ka convocation ko kuma a bɛɛ n'ala cɛ n da t'a la dɔ wɛrɛ fɔ i ka nin bɛɛ to yen i kana sigidala mɔgɔw ka tanga b'i kan e m'a bɔ i yɛrɛ k'a mɛnna e ma sigidala mɔgɔw ka tanga bɛ i yɛrɛ k'a mɛnna ne kana se ne m'e wele n'a ye n ja n bɛ na n t'i wele komi bi n nana ni position wɛrɛ sini n bɛna nin dɔ wɛrɛ min ka jugu ne nin ye komi ne de bɛ ka temps d'i ma dɛ i tɛ wuli ka taa ka bɔ n ka yɔrɔ la i tɛ manamana ko dabila wuli ka bɔ n'a b'i bolo n tɛ taa e ni a bɛ ɲɔgɔn na dɛ tant que i ma taa nin convocation in jaabi i bɛna dɔn ne ye muso min ni tɛgɛ su ne ɲɛ la n bɛ kabako ye bɛɛ n tɛgɛ su i ɲɛ la i tɛ bolo i y'a ma sɔrɔ